An ka foli bɛ an lagɛba bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ k'an lagɛ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'aw ladɔnniya ko nin y'aw donni aw ka jɛmukan kɔnɔ dɔgɔkun kibaru ale bɛ lase aw ma samedi o samedi aw balimakɛ Bubakari Kɔlɔn Samake fɛ dɔgɔkun kibaru ye jɛmukan ye jɛmukan min ka wele bɛ se maa minnu ka baara ye kunnafoni ɲinini kunnafoni sɛgɛsɛgɛli fo ka taa se kunnafoni carili ma u bɛ na dɔgɔkun kɔnɔ an b'an da don dɔgɔkun kɔnɔ kibaruba minnu kɛra information minnu dira fo ka taa se don nataw la o bɛna wolo minnu la an bɛ se k'an jigi sigi mulu kan o information ninnu na an bɛ baro k'olu kan an bɛ hakilina falen falen k'olu kan bi dɔgɔkun kibaru an ka wele sera maa fila min ma o ye Makan Fofana ale tɛ mɔgɔ dogolen ye an ka plateau in kan Makan an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Bi foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen d'a ma. Basi t'a la donc ale ni maa min ka ɲi k'u hakili falen falen bi an ka plateau sanfɛ o ye Adama Sakɔ ni bɛɛ b'ale dɔn Sakɔ PPG an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ka weleli jaabi la a kun kɛra fama ye dɔɔni. Tiɲɛna kun kɛra fama ye kɔlɔn kɔni basi t'i yɛrɛ la Basi foyi tɛ yen. n bɛ n denkɛnin fo k'an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Janikɔm na ka an kɔrɔkɛ an'an ka conseiller ani an défense tabaga ni o ye Kassim ye bon ne b'a fɔ ko général Kassim Traoré n'o ye général Kassim Traoré bon Kassim aya bon an b'ale ta kɛ 4 awɔ n bɛ naani di n kɔrɔkɛ ma presse kɔnɔ bi alhamdulilayi ni an kungo wulila vraiment fo ni ma coup de fil passé sinon i bɛ ale jɔlen donc n bɛ n ka technicien fɛnɛ fo cɛganaw ka président ni o ye Keba Jalo ye nka maanifin mana mɛn cɛgana ala to don dɔ la i na muso furu Basi t'a an la b'a fɔ ko ala ka musoko nɔgɔya cɛgana bɛɛ lajɛlen basi t'a la ayi komi a yɛrɛ y'a layidu ta ko yanni 2025 bɛ ban k'a bɛ muso furu n'ale ni Maliki Jakuma sera k'o kɛ sani n bɛ bɔ foli kɔnɔ n tɛ se ka n ka kuma daminɛ ni ma n yɛrɛ ka président n b'a fo n'o ye n ka mentor ye n'o ye n terikɛ ye n'o ye n jɛgɛɲɔgɔn ye n gundo fɔ ɲɔgɔn n'o ye Elhaji honorable Musa Temine n b'a fo nin kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ. Basi foyi t'a la donc ni de b'an don an ka baro in kɔnɔ mais n b'a dɔn TPG i bɛ sɔn ka woro sara mais basi t'a la yanni woro sara ka kɛ an bɛ an lamɛnbagaw ladɔnniya k'a fɔ k'an ye retard dɔɔni ta mais o tɛna bali thème minnu b'an bolo k'an m'an da don a la ka walawalali di ka hakilina falen falen k'a la donc an y'a ye k'a fɔ nin semaine daminɛ réseaux sociaux kɔni sanfɛ dénonciation caman kɛra dénonciation ye mun ye mɔgɔw y'u ka dusuma kasi caman yira k'a fɔ k'a ta sanga dama dama na fo ka se semaine tɛmɛlen na u y'a jateminɛ k'a fɔ wagati la an ka service de communication n'o ye Orange Malitel fo ka se Telecel olu minnu b'an fɛ yan u y'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka t'u ka puces identifier u tɔgɔ la o yiralen o kun ye gouvernement yɛrɛ kun ka mesure dɔ ye wagati dɔw kun dira o kɔfɛ fo wagati wɛrɛw dira tuguni mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ problème dɔw b'a la parce que u ɲɛ bɛ dɔw ka numéro enregistré na n'u tɔgɔ ye n'u ka adresse ye k'a sɔrɔ u t'olu tigiw dɔn donc an kɔni o ye réseaux sociaux sanfɛ donc Makan Fofana an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman kɔni bɛ ka dénonciation k'a la problème jumɛn yɛrɛ de bɛ nin identification in na identification in yɛrɛ n'i ma fili gouvernement de kun ka mesure don. Effectivement identification in n'i y'a jateminɛ a daminɛ ni k'a fɔ ko n'i bɛ taa puce ta e mago bɛ téléphone numéro la wali i bɛ fɛ ka i tɔgɔ a ka dɔn k'a fɔ ko nin numéro ye karisa ta ye nin ye karisa ta ye donc baara in waleyali daminɛna MRTP fɛ n'o ye autorité malienne de régulation des postes des télécommunications et des postes donc fɛn fɛn ye an ka téléphone siraw ni poste siraw ye olu de bɛ licence di mɔgɔw ma donc olu ka baara bɛɛ jateminɛnen don o MRTP in de fɛ donc depuis 2018 baara in daminɛna k'a fɔ n'i bɛna i ka puce ta i bɛ se ka a bɛ kɛ ni nina ye nina ye jumɛn ye fasoden kelen kelenna bɛɛ bɛ yen numéro dɔw bɛ yen nɔ o de bɛ i bugunnatigɛ k'a fɔ ko nin ye karisa ye machine si ta tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ o nina in o bɛ sɔrɔ an ka carte d'électeur sanfɛ carte nina tun bɛ bolola wagati min na a bɛ sɔrɔ olu sanfɛ ani sisan a bɛ passeport sanfɛ ani carte biométrique mun bɔra a b'olu sanfɛ dɔw yɛrɛ bɛ hali ni fiche individuelle n'i sera ka i enregistrer ni fiche individuelle b'i bolo numéro bɛ sɔrɔ o sanfɛ
donc bɛɛ kelen kelen na n'i ta don maintenant a kana kɛ k'a bɛna kɛ wajibi ye AMRTP fɛ o daminɛna an kɔrɔ ma mɛn kosɛbɛ u ye décision dɔ ta n ma fili octobre 2024 donc ko mɔgɔw k'u ka fɛnw enregistré non délai fɔlɔ min kun dira délai kun taara fo ko décembre 2024 ni mɔgɔw ka se ka u ka pisiw ni a kɛra bɛna pisi kura ta o ubiyɛn kɔrɔlen bɛ mɔgɔ min bolo donc bɛɛ a ka dɔn k'a fɔ ko karisa de bɛ ka baara kɛ ni numéro ye karisa de bɛ ka baara kɛ ni numéro ye walasa an ka jamana bɛ situation min na bɛɛ b'a dɔn lakanako sira fɛ surtout ani fɛn caman caman bɛ yen nɔ walasa k'olu kɛlɛ donc fɛn in taara o de la a nana kɛ k'a fɔ bɛɛ ma se ka pisi bɛɛ ma se ka enregistrer ka kɛ n'o ye u nana janya donc délai laban min kɔni dira o kɛra fo avril tɛmɛnen 2025 à partir de cette date a nana fɔ ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i ka pisi ma identifier kɔni vraiment o y'a tigɛ i tɛ se ka baara kɛ n'a ye fo i ka taa identifier donc ko in nana nin nacogoya de la. Basi t'a la donc TPJ an kɔni ɲɛ b'a la réseaux sociaux sanfɛ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ k'u ye peut-être a kun fɔra ko numéro i b'a fɔ carte ɲinina kelen i b'a fɔ numéro d'identification kelen n'o ye carte ɲinina numéro ye a bɛ se ka kɛ o kelen kan ko numéro 3 de kun kan ka sɔrɔ o sanfɛ o y'a to mɔgɔ caman b'a se k'a yɛrɛ inscrit fo ka taa somɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu fara a kan mais dɔw y'a yira k'a fɔ réseaux sociaux sanfɛ ko olu numéro dɔw b'a kan yɛrɛ olu ti o dɔn est-ce que i tulo donn'o dɔw la ou bien i y'o dɔw mɛn wa? Alhamdulilayi awuzubilayi mina shaitanir rajim an bɛ hakɛto ɲini kɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ ani agence minnu ni an bɛna an da don olu ka kuma la ni an ye kuma fɔ kuma minnu ni u ma se k'a faamuya u kana filɛ kojugu ye barisabu hakili di don ani hakili yira don barisabu bibi in na crédit ko ninnu a sɔrɔli a man nɔgɔn donc fɛn min ye identification ye a ka ɲi et puis mais problème défense caman b'a kɔnɔ c'est vrai a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔn nin pisi hakɛ bɛ karisa tɔgɔ la mais a kɛcogoya man ɲa fɔlɔ communication ma k'a kan ka mɔgɔw la faamuya k'a kɛcogoya yira mɔgɔw la ka sketchiw k'a kan i y'a faamu ani ka débatw sigi a kan o ma kɛ o girinna dɔrɔn k'a fɔ ko nina carte biométrique bibi in na nina yɛrɛ sɔrɔli nina sɔrɔli bi hali alijɛnɛ sɔrɔli ka nɔgɔn n'a ye bon burusi kɔnɔ mɔgɔw minnu bɛ togoda la parce que an bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Bamakɔ de faut que a ka faamuya k'a fɔ Mali dan tɛ Bamakɔ ye minnu bɛ togodaw la olu bɛ pisi utiliser min kɛ Bamakɔ ka t'o kɛ o parce que Bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ pisi 3 de b'ale bolo mais togoda la yɔrɔ dɔw bɛ yen Malitel tɛ marché Orange de bɛ yen yɔrɔ dɔw bɛ Orange tɛ marché Malitel de bɛ yen hali n'a bɛ marché i bɛ taa sɔrɔ o fangaw ka dɔgɔ ni ɲɔgɔn ye dɔɔni bon olu caman bɛ yen u yɛrɛ t'a dɔn nina yɛrɛ bɛ ta cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di kun jumɛn yɛrɛ b'a to e yɛrɛ bɛ nina sɔrɔ n'an ko carte d'électeur mɔgɔ miliyɔn joli bɛ mun tɛ voter i b'a sɔrɔ o ka carte d'électeur bɔra est-ce que communication kɛra o fɛnɛ kan k'a fɔ bon carte d'électeur bɔlen don minnu ma voter aw ka carte d'électeur bɔlen don o bɛ nin yɔrɔ la o bɛ nin yɔrɔ la a ye na a ka na carte d'électeur la n bɛna misali kelen d'i ma ne muso ka RAVEC kɛra Maɲanbugu la i y'a mɛn mais i b'a dɔn a ka nina taara ye fɔ Senu o mɔgɔ joli bɛ yen bon minnu t'o togoya ɲɛ dɔn pisi b'a bolo n'a ka pisi tigɛra a bɛ taa bi Orange kan o tɛ Orange nɔ sanni ka se Orange ma don Orange dun ye consigne de dire olu merci mais sanni ka se Orange ma n'a ko mɔgɔw k'u t'u identifier premièrement aw b'a to fɔlɔ mɔgɔw ka accès sɔrɔ u ka nina na fɔlɔ document papier m'olu ka i n'a fɔ papier minnu bɛ kɛ sababu ye k'a yira k'a fɔ ko u bɛ se k'u ka pisi identifier et puis o kan ka daminɛ yɔrɔ jumɛn o kan ka daminɛ togoda de la fɔlɔ nka n'i ye agent dɔw ta n'i ko k'u ka taa togoda la u b'a fɔ togoda la insécurité ça n'a rien à voir avec l'insécurité mais o fana ka ɲi ka jateminɛ a ko la o ye kelen filanan fɛn min ye ne yɛrɛ o kɔlɔlɔ ye ne yɛrɛ sɔrɔ ne taara n denmuso ka pisi ta Orange siège la kuma lamɛn dɛ
Ni ka carte biométrique de di. Pisi fila bɛ ne bolo. Orange fila. Orange sabanan kun ye cousine mais o bɛ Côte d'Ivoire. O ko b'o bɔ a la nka o bɔ a la ka ne denmuso ta k'a la parce que o ye bague de sɔrɔ an b'o ka inscription kɛ. Yɔrɔ o kɔni o identifier tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Maintenant école talen a fɔra ko ne ka pisi saba si ma identifier. Maintenant u ye agent minnu sigi n'i taara olu fana bɛ foutaise dɔ k'i la i la fɔli k'i agent minnu tun bɛ Sabalibugu suguda la ne b'u fo nin yɔrɔ in na. N nana n y'a ɲɛf'u ye u girinna n kan de mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ ka na mɔgɔkɔrɔba fara denmisɛnnin u bɛ ka girin mɔgɔw kan de ka mɔgɔw bɛrɛ ka ɲa. Olu y'a lajɛ u ko k'a identifielen don n ko bon ne tɛ ka accès sɔrɔ a la parce que a fɔra k'a ma identifier n donna téléphone n y'a yir'u la ko effectivement ko mais o ju b'u ka logiciel la donc maintenant mɔgɔ m'u ka logiciel fɛnɛ gérer o fɛnɛ o tigi fɛnɛ tɛ baara la parce que n'an bɛ kuma fɔ an ka kuma tiɲɛ fɔ siɲɛ kelen k'a fisa an ka kuma namara a bɛ kɛ sababu ye ɲɛmɔgɔw b'o de mɛn o la u bɛ na enquête kɛ a yɔrɔnin na logiciel ye fɛn dɔ ye toujours logiciel bɛ mise à jour de demander surtout société logiciel experts tulo bɛ n kan na informaticiens tulo bɛ n kan na logiciel dɔw bɛ kalo i b'a actualiser dɔw bɛ chaque 15 jours i b'a actualiser dɔw ta ye chaque semaine dɔw ta ye san o san mais Orange ka bon cogoya mun na ale logiciel normalement na mɔgɔ min yɛrɛ b'o o kunna hali a man kan tɛ ka digɔn ni sufɛla tɛ n'i y'a ye olu b'a fɔ ko i ka don Max IT kɔnɔ o kɔrɔ de Max IT de y'o ka logiciel principal ye mais pour que o tɛ actualiser tout le temps i mana don a kɔnɔ a b'a rejeter taa agence la bi i bɛ taa rang dɔ jɔlen sɔrɔ kabako don donc est ce que ni communication kɛra ka agent former k'a fɔ agent ma a y'aw dɔgɔ don mɔgɔw la mɔgɔw kana a k'u identifier u ka mɔgɔw sigi gatanu kɔrɔkɔrɔla la policiw kɛrɛfɛlaw la rond-point na o dɔn ka di o. Oui, mais n'i y'o fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ ko caman bɛ kɛ par exemple hali n'i ye yan sira ta sisan ka se Yirimajɔ fɛn fɛn agence fila ou bien saba ye i b'o ye i bɛ mɔgɔw y'a kɔrɔ certes mais i ye min fɔ agence fana na i bɛ mɔgɔ y'a kɔrɔ mais communication jumɛn de kɛra kan k'a fɔ ko ne yɛrɛ ka nin kuma tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ko agence yɛrɛ bɛ nin sira in kan. Non ni n ko agence i b'a sɔrɔ hali kuma dɔw la gata dɔw bɛ olu labɛnnen don. O gata in yɛrɛ de ko don o gata i b'a dɔn cogo di ko nin agence Orange ka foyi t'a la gata jɛmanin birilen don mais i bɛ taa sɔrɔ par exemple dɔw bɛ na u b'u ka kasi minɛ u b'a ɲɔgɔnna ni olu fana b'o ɲɔgɔnna de kɛ u ka kasi b'a kɔrɔ i b'a filɛ kasi feerelaw de i bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ et puis pour que pisi yɛrɛ bɛ identifier mon frère an k'o yɔrɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi il faut que mɔgɔw ka accès sɔrɔ u ka papier la fɔlɔ de mairie minnu bɛ yen il faut pas que a ka fɔ dɔrɔn ko k'a da mairie ba dɔrɔn par exemple n'i ye commune 5 ta commune 5 na ni commune 5 mairie ba tɛ mairie misɛnnin ninnu pourquoi aravec tigɛ in fɛnɛ pour que au moins bɛɛ ka se ka accès sɔrɔ hali ekɔlidenw tatɔ ekɔli la k'u jɔ dɔrɔn ko aravec o ka tɛmɛ bon minnu fɛnɛ bɛ yen fɛnɛ ko pour que k'i ka fichier individuel sɔrɔ ou bien k'a lajɛ k'i ka carte d'identité bɛ yɔrɔ min na n'olu fɛnɛ bɛ commissariat kɔnɔna la n'i taara olu fɛnɛ bɛ foutaise dɔ k'i la kabako don quoi Mali jeunesse n'u ma baara sɔrɔ u b'a fɔ gouvernement ye ban ka baara d'a ma n'u ye baara sɔrɔ n'i ma t'u sɔrɔ TikTok kan i bɛ t'u sɔrɔ Facebook kan ou bien i bɛ t'u sɔrɔ WhatsApp kan bon maintenant mɔgɔ kalanbali minnu bɛ na hali olu kan ka bilasira cogo min na u t'a kɛ u mago t'a la mɔgɔ bɛ accès sɔrɔ cogo di k'u ka fɛn ne bɛ mun kɔni fɔ a ka ɲi dɛ mais k'a fɔ de nin ye délai nin de u ka délai ko in bɔ a la quoi et puis ni mɔgɔ t'olu ka pisi ta mɔgɔ bɛ taa san agence la mais a bɛ san ne ka carte de vrai fo ou bien a bɛ san bɛɛ kɔni b'a dɔn carte tɛ sɔrɔ an k'o sen bɔ a la a bɛ ta ni e ka nina de bon maintenant a bɛ ka ta ni e ka nina ye mais e bɛ n'i sigi a bɛ fɔ k'i ka pisi ma identifier donc vraiment n bɛ min fɔ Orange ye u k'u ka logiciel lajɛ peut-être problème technique tɛ logiciel de don mon frère technicien b'a dɔn informaticien b'a dɔn problème technique foyi tɛ logiciel de don mɔgɔ min bɛ logiciel kunna premièrement soit a t'a dɔn soit yɔrɔ dɔ y'a échappé soit algorithme mun b'a la a t'o dɔn donc u ka expert ta u k'a bila u ka logiciel kunna u k'u ka logiciel gérer ka ɲa a ka fɔ n'i ka logiciel n'i y'a fɛn bɛɛ fɛngɛ dɔrɔn mɔgɔ de sigilen fɛnɛ kan k'a ye machine fɛnɛ kunna mun b'a valider automatique i y'a faamu oui bon fɛn min ye Malitel ta ye tiɲɛ yɛrɛ la Malitel ne tɛ se ka problème ba fɔ Malitel la franchement parce que depuis ne ye n ka pisi ta n'u y'a resserrer ne ka pisi identifié de mais Orange n y'a ta ni n ka pièce mais a kun ma identifié n ma kɔlɔkɔlɔ boliboli kɛ donc différence bɛ Orange logiciel de la
Kuka logiciel lajɛ et puis technicien fana ka Bashi lajɛ o t'a la yɔrɔ la. maka an bɛ segin e ma an kɔni ɲɛ b'a la ale bɔra ka obstacle a bolo sigi obstacle caman kan mais an ɲɛ bɛ min na nin sɛbɛnni na min ye réseaux sociaux yɛrɛ minɛ o y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ ka dénonciation min kɛ k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ka pc b'u ka fɛn identifiant kan u ka carte personnelle kan u ka données personnelles kan alors que u t'olu tigiw dɔn donc o de kuma kɔni bɛ ka yɔrɔ caman minɛ an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ réseau dɔw ye communiqué kɛ déjà k'a yira k'a fɔ mɔgɔw bɛ se k'u ka fɛnw vérifier mais nin bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na k'a ye k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka données b'i ka mɔgɔ wɛrɛ ka pc b'i ka données personnelles sanfɛ alors que i t'a tigi dɔn i ma autorisation d'a la. Effectivement, je pense que ko in yɛrɛ ka carin ta a kɛra kari tɛmɛnen de quoi. Donc kari tɛmɛnen de ko in carina Orange kɛrɛnkɛrɛnnenya la nana fɛn dɔ kɛ sɛbɛn dɔ bila k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa ka code dɔ bila mɔgɔw ka taa vérifier donc ni numéro min b'i tɔgɔ la i b'olu dɔn o de la mɔgɔw balala ka n'a sɔrɔ ka sɔrɔ numéro wɛrɛ bɛ yen précision ye mun ye a fɔra ko AMRTP ka décision na a fɔra ko réseau kelen o kelen opérateur ninnu kelen o kelen mɔgɔ kelen droit b'i bolo i ka pc 3 de ta par exemple i bɛ se ka 3 de ta Orange la i bɛ se ka 3 de ta Maltel la i bɛ se ka 3 de ta Telecel la donc a ye fɛn in y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ko misali la u ka pc 3 ma dafa o mɔgɔ caman de balila k'a ye k'a fɔ numéro wɛrɛ b'i tɔgɔ la mais e tɛ numéro in dɔn i t'a tigi dɔn ne ka ɲininiw sen fɛ ne ye mɔgɔ caman ɲininka a cas dɔw yɛrɛ bɛ yen tellement a bɛ mɔgɔ dabali ban olu y'a tigiw wele tigiw b'a f'i ɲɛna ko n bɛ fɔ nin dugu in na o mɔgɔ kelen bɛ tila k'a f'i ɲɛna ko ne ye n ka pc san mais n y'a sɔrɔ a identifié la n y'a identifiélen san o kɔrɔ ye mun ye cela veut dire que peut-être agent dɔw ka baara de don maintenant agent ninnu mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'a kɛ u ni opérateur yɛrɛ jɛmakan don wa u ni opérateur jɛmakan tɛ wa je pense que communiqué saba bɛɛ nana an bɛ makɔnɔni kɛ olu kan APDP autorité min sigilen don n'u ye mɔgɔw ka vraiment an ka gundola sɛbɛnniw kunnafoniya minnu b'an kan donc olu tangali ye an'u fɛn ye u lakanani ye u ye communiqué dɔ k'a kan ministère fana ye ministère de communication o ye communiqué dɔ k'a kan AMRTP yɛrɛ fana ye communiqué dɔ k'a kan mais ne bolo communiqué ninnu halisa ne nimisi ma wasa communiqué ninnu na mais n bɛ se k'a faamuya dɔɔni parce que u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko problème bɛ yen nɔ ni n'a sɔrɔli ko la mais ni problème bɛ yen ni n'a sɔrɔli ko la o k'o solution ɲini kɛ sinon ne bolo identification min a fɔra ko k'a wajibiya ne bolo vraiment a ma nafaba ɲɛ a ma nafaba ɲɛ k'a sababu kɛ nin yɔrɔ in de question min na don o de kɔnɔ est ce que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ko ka identification kɛ Mali la identification pousselen kɛ Mali la yan ko ka mɔgɔ bɛɛ ka numéro identifier ka données personnelles la alors que walasa k'o données personnelles yɛrɛ carte sɔrɔ carte nina pièce d'identité ou bien document wɛrɛw a sɔrɔli c'est le parcours d'un combattant. Bon i filɛ ka carte nina ni carte biométrique ko ninnu filɛ a sɔrɔli filɛ nin ye kuma caman b'a la yarɔ a fɔra ko mɔgɔw tɛ ka t'u ka carte ta réalité fila don quoi o yɔrɔ bɛ yen nɔ certes mɔgɔ dɔw tɛ ka t'u ka carte ta mais caman bɛ yen fana u t'u ka carte de yɔrɔ dɔn en réalité ni ye Mali jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ se ka fɛn in vérifier ka ɲɛ ou bien caman bɛ yen u t'a dɔn k'a fɔ ko hali n bɛ se ka gɛrɛ karisa la a bɛ se k'a lajɛ ni n ka carte bɔlen don dɔw yɛrɛ ta bɛ kɛ i b'a sɔrɔ ka carte bɔlen don mais u b'a vérifier problème bɛ kɛ a ɲɛ tɛ sɔrɔ a la TPJ bɔra k'a ta fɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ e ka enrôlement kɛra yan mais i ka carte bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo yɔrɔ joona ko daminɛ mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a kɛ a kun fɔra i bɛ se ka don u ka site kɔnɔ k'a lajɛ k'a fɔ n bɛ fɛ ka n ka carte ta nin yɔrɔ in na i b'a sɔrɔ yen nɔ k'aw kɛra ne yɛrɛ ta kɛra ten nɔ misali la ne ka enrôlement bɛ kɛ waati min na a ma kɛ an ka yɔrɔ commissariat la mais ne donna site kɔnɔ k'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka taa n ta n ka commissariat la effectivement ne ta bɔra n taara sɔrɔ an ka commissariat la mais dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ba bolo fan kelen fɛ mais u ka carte bɛ se ka taa a yɛrɛ sɔrɔ fo fan wɛrɛ fɛ o problème bɛ yen nɔ donc vraiment ni solution kun sera ka sɔrɔ olu la certes mɔgɔ dɔw ka carte bɛ yen u ma taa nɔfɛ dɛ mais caman fana de bɛ yen nɔ o mɔgɔ bɛ carte la u tɛ k'a sɔrɔ maintenant nin ko in yɛrɛ mɔgɔ bɛ siran ɲɛ min na e tɛ numéro dɔn i t'a tigi dɔn a bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo o bɛ k'a utiliser n'a ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ n'a ye ni sariya tigilamɔgɔw na wuli a nɔfɛ e de don ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka pc ne y'a sɔrɔ pc fila de identifié ka fara n ta kan n t'a tigiw dɔn n ye kelen wele n m'a sɔrɔ a bɛ répondre kan n ye mɔgɔ filanan wele
n'o tigi ye ɲɔgɔn sɔrɔ parce que an ka kuma a tigi ma sɔn ka don kuma kɔnɔ ne yɛrɛ ne siranna an ye kuma minnu fɔ ɲɔgɔn ye n ti don a détail bɛɛ kɔnɔ quoi mais n siranna parce que a kɛra n kɔnɔ ko vraiment banbagaci wale mɔgɔ nin dɔ de don quoi parce que a ma sɔn a tigi ma sɔn ka discussion engager ne ye alors que a don b'e ka don de a bɛ ne ka donnew kɔnɔ a tigi ko ne ma a ye kuma min fɔ dɔrɔn ko orange mɔgɔw yɛrɛ ale wele wagati dɔ la ko u mɔgɔw ko ale ka pisi ma identifier k'ale ka fɛɛrɛ kɛ ka identifier ko mais ko kɔfɛ ko min kɛra k'ale kɔni t'a dɔn k'ale ma kɛ jate in na i b'a dɔn k'a fɔ peut-être a tigi tɛ duguba kɔnɔna na bon est ce que nin tɛ siranɲɛfɛn ye wa fɛn min dabɔra nin waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ne bolo o y'a yira mɔgɔ minnu y'a kɛ o y'a yira k'a fɔ ko fanga an tɛ siran aw ɲɛ aw ye min demanda k'an ka kɛ an t'a kɛ ɔ aw bɛ ka banbagaci wale ni wale jugu wɛrɛ minnu kɛlɛ an y'o tigiw dɛmɛbaga de nin ko in kɔrɔ de y'o ye o parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛ banbagaci wale mɔgɔw filɛ nin sisan olu mana na numéro identifié sɔrɔ nin cogo sugu la dun cela veut dire que jamana yɛrɛ b'u recherche min kɛ o kan a tɛna n'o ye a b'u ɲɛɲini cogo min na a yeli bɛ gɛlɛya ma parce que n ye mɔgɔ dɔ fana ka cas ye o tigi ko a yɛrɛ ti Mali la yɛrɛ ko mais ale ka données a balila k'a ye k'a fɔ k'a ka données bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ donc a komi a fɔra ko ministère ka communiqué la u y'a fɔ k'u tɛgɛ dara mɔgɔ dɔw kan an b'u ma kɔnɔ k'a lajɛ ko min bɛna bɔ a la sinon nin cas ye scandale de ye i bɛ scandale min dɔn nin ye scandale de ye nin kɔrɔ de ko c'est à dire Mali ka données bɛ se ka hali ta k'a feere jamana kɔ ka mɔgɔ wɛrɛw ma peut-être ko in tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ o cela veut dire que an ka données vraiment u sécurité foyi la ko in kɔrɔ de y'o ye purement et simplement a kɔni bɛ mɔgɔ caman lasiran k'a ye k'a fɔ i yɛrɛ ka données i jigi dalen don k'a fɔ pisi min b'i tɔgɔ la ou bien adresse données min bɛ carte numérique carte biométrique ni fɛn ninnu kan individuel de don k'a ye k'a fɔ o bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ servi a don ni problème nana wuli o tigi da la yeli bɛ kɛ ordinateur sanfɛ dɔrɔn a bɛ e de yira fɔlɔ avant ka k'o tigi yira a dɔw la o tigi b'i ye wɔɔrɔ a b'a sɔrɔ e dɔw k'u bolo yen kuma cayara mais solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nin na komi ministère yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u bolo bɛ dɔw kan e ka niveau la solution jumɛn bɛ sɔrɔ bon solution min bɛ na je pense que début de solution fɔra u yɛrɛ fɛ u y'a fɔ ko d'abord possibilité bɛ yen nɔ komi puce ne filɛ yɔrɔ min na sisan puce kelen de bɛ ne kun ne ka téléphone bɛɛ puce kelen de bɛ n kɔnɔ o ye réseau kelen dɔrɔn de ye bon réseau tɔ fila ninnu kelen ka puce kun bɛ n kun dɛ mais n y'a essayer k'a identifier en ligne parce que mɔgɔw waati bɛɛ temps t'i bolo k'a fɔ i ka baara cogoya ma k'a fɔ k'i bɛ t'i sigi agence nin na u ko n ka kɛ en ligne n y'a kɛ en ligne fo siɲɛ 3 a ma sira sɔrɔ n dusu tɔɔrɔla n y'a to u ye puce in tigɛ hali sini ma taa nɔfɛ fɔlɔ quoi tellement a ye n dusu tɔɔrɔ quoi parce que a wagati temps tɛ ne bolo vraiment ne ka baara cogoya ma k'a fɔ ko ne bɛ taa n sigi agence la tile journée kɔnɔ n y'a lɛ tentative 3 kɛ donc o ni sisan cɛ puce kelen dɔrɔn de bɛ ne ka téléphone kɔnɔ i y'a faamuya maintenant début de solution ye mun ye u y'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka à partir min ye misali ta orange ta la application dɔ b'u bolo Maxiti ko mɔgɔw bɛ se k'u ka mise à jour k'o la ko wali i k'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa u ka jabala dɔ la u ka agence dɔ la walasa u bɛ se k'a fɔ numéro min bɛ yen n'i t'u tigi dɔn u k'u bɔ i ka fɛn sanfɛ o ye début de solution dɔ ye mais ne bolo a man ka dan o ma quoi ni ko in c'est très simple il faudra que ɲankili de ka kɛ ni ɲankili ma kɛ siɲɛ wɛrɛ bɛna mun b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw tɛna saga ɲɔgɔnna wɛrɛ kan parce que en réalité c'est comme i ye autorité défier dans quelque sorte nin waleya in na quoi basi t'a la donc Sakɔ an bɛ segin e ma an kɔni y'a ye k'a fɔ Mali la bi bi in na i bolo yɛrɛ ka da papier mun b'a to i bɛ se ka identification kɛ problème ba de don ni o dun ma ɲɛnabɔ n'i ko k'i bɛna nin décision sugu ta est ce que soit i bɛ dɔw sen bɔ téléphone ko la soit ni problème sugu est ce que i bɛ se k'i yɛrɛ kisi o ma bon déjà dɔw sen bɔra téléphone ko la yɛrɛ n y'o de fɔ ni ne bɛ kuma toujours ne tɛ kuma ni Bamakɔ ye quoi parce que n'an ko an bɛ kuma ni Bamakɔ ye an b'a fɔ ko fɛn bɛɛ ka ɲi Bamakɔ yan n'i y'o fɔ Bamakɔkaw ɲɛna wa mais an b'a fɔ fɛn bɛɛ ka ɲi e ye bolo mɔgɔ caman sigi Mali dan tɛ Bamakɔ ye o togodala mɔgɔ joli bɛ yen bi mun ka pisi tigɛlen don maintenant n'u taara dɔgɔjɔ la sisan pisi minnu bɛ yaala yen u b'o de san o caman bɛ yen k'o bɛ mɔgɔ wɛrɛw tɔgɔ la merci mais n'u m'a kɛ ten bi e bɛ i ka mɔgɔ dɔ ka e bɛ taa village la sisan i bɛ na i b'i ka mɔgɔ dɔ ka numéro ta i bɛ na semaine kelen a b'i wele numéro la ko dɔ in tigɛra parce que
accès yɛrɛ de tɛ mɔgɔw bolo k'a fɔ k'u bɛ to ka papier ɲini faut que état de ka accès di jamana kɔnɔden kelen kelen n'a bɛɛ ni papier de ka kan constitution de b'a fɔ bɛɛ ni papier de kan en tant que wolosɛbɛn b'i la i ni papier de ka kan i y'a faamu ni n'a sɔrɔlen problème ye fɔlɔ mais min bɛ sɔrɔ mun na a tɛ kɛ n'o ye fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ sisan mais quarante yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ donc an b'o sen bɔ a la a y'an ka quarante exclu mais quarante bɛ sɔrɔ ni papier dɔ de o an ka wolosɛbɛn o bon wolosɛbɛn est ce que n t'a dɔn opérateur jumɛn y'a fɛn ɲɛna ko wolosɛbɛn gansan n b'a dɔn o t'a la mais n'a ma ɲɛ k'o u kan k'o de don a la k'o tɛ sɔrɔ u kan k'o de don a la ou bien ka fɛɛrɛ kɛ non wolosɛbɛn de kan ka don a la mais mun bɛ nin na k'a kelen de tɛ wolosɛbɛn kan i fa tɔgɔ i ba tɔgɔ i yɛrɛ tɔgɔ i ba jamu awɔ a b'a kan ayi non kuma dɔ la n'i n'a kan i b'a sɔrɔ kɔfɛla in na n'i y'a ye scanner bɛ yen e ka munna bɛ fɔ na ni wolosɛbɛn pour que i ka ravin ka kɛ mais n'i y'a kɔrɔdɔn wolosɛbɛn kɔrɔdɔnnen de bɛ o kɔfɛ est ce que o tɛ numéro dɔ de d'i ma numéro individuel dɔ de d'i ma mon frère n k'i ma mun bɛ wolosɛbɛn kan o kelen de bɛ nin n'a kan basi t'a la i y'a faamu an bɛ ɲininkali tɛ n voilà o kelen de b'a kan kɔdi kiyɛri kun y'o de ye wolosɛbɛn de bɛ minɛ k'a lajɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mais nasa i bɛ ɲininka i sigiyɔrɔ bɛ min o dɔrɔn de tɛ wolosɛbɛn kan i sigiyɔrɔ i bɛ quartier jumɛn na ani a dɔw la n'i ka baara merci o dɔrɔn de t'a kan kɔdi kiyɛri i ka fɛngɛ a scanner a bɛɛ bɛ nin kun sauf o la i ka données bɛɛ bɛ nin kun i k'i ka wolosɛbɛn fɛnɛ lajɛ a bɛɛ b'a kɔnɔ mais sigiyɔrɔ de t'a la porte numéro t'a la i ka baarakɛta t'a la o dɔrɔn i y'a faamu bon pourquoi opérateur ninnu tɛ a fɔ donc i komi ni na sɔrɔli o kɛra jamanko ye donc quarante o tɛ ka sɔrɔ biométrique tɛ ka se ka bɔ maintenant a ye na ni wolosɛbɛn ye o fana bɛ se ka kɛ o en attendant par exemple u ye numéro dɔw di k'i k'a lajɛ ko n'a sɔrɔla ko ni bon olu m'a di u ka yafa ma an y'a ye réseau sanfɛ ne y'a vérifié effectivement ne y'a ye numéro 3 de bɛ ne ka piste la e b'o numéro 3 ninnu dɔn wa o ye ne yɛrɛ ka numéro 2 ani n denmuso ka numéro 1 basi t'a la donc o yɔrɔ la n sɔnna o code ye parce que n tɛ foyi kɛ ni mun prévu tɛ n bolo o la n sɔnna o code ye donc n kɔni b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o code tapé o la n'a sɔrɔla numéro wɛrɛ bɛ yen numéro wɛrɛ tɛ yen a ye fɛn dɔ fana fɔ numéro wɛrɛ mun bɛ yen k'a fɔ ko numéro wɛrɛ bɛ k'i ka piste la mon frère complicité dɔ bɛ au sein même de l'agence ayi sinon a kɛli ma nɔgɔn non mais kɛcogoya t'a la sa e filɛ nin ye e bɛ machine dɔn i bɛ logiciel dɔn jamais au grand jamais e tɛ se diɲɛ na k'a fɔ k'e bɛ don ne ka données kɔnɔ k'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ tɛ complice ye o bɛ kɛ cogo di hali minnu bɛ mɔgɔw wele k'i ta i tɔgɔ ma i tɔgɔ ni jamu k'olu ye orange ye ko e gagné fɛn dɔ la fɛnkɛ mais i bɛ orange mɔgɔw wele ta tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ peut-être o bɛ se ka kɛ baara yɔrɔ bɛɛ la bamanci wale dɔw bɛ yen peut-être u b'u servi bon maintenant munna Mali kɔnɔ n'entreprise dayɛlɛnna hali miliyari de bɛ kun a bɛ bin i b'a dɔn fɛn kelen dɔrɔn de bɛ maliyɛn jɛ quoi fɛn kelen pe et puis ne b'o fɔ hali Mali gouvernement ye n'u sera k'o fara o boloda la a ka ca Ala fɛ an ka kɔlɔlɔ belebeleba bɛ bɔ an ka kɔlɔlɔ ninnu na quoi maliyɛn tɛ suivi kɛ maliyɛn tɛ suivi kɛ e bolo problème de suivi de don voilà problème de suivi de don kɔlɔ aw ka nin entreprise kɔrɔ kasi min bɛ suivi kɛ o de kama aw bɛɛ bɛ siran ko dɔ bɛ yen k'a kɛ hali kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ parce que a bɛ suivi kɛ aw b'a dɔn a bɛ kɔlɔsili kɛ a bɛ jateminɛ kɛ a b'aw bɛɛ suivi de près bon pour que nin agence ba ninnu na pour que mɔgɔ tɛ sɔrɔ taa Libanɛ ka agence la kɛ Libanɛ kɛ b'a ka agence dayɛlɛ a bɛ san 40 san 50 kɛ agence dɔ de bɛ fara k'a tɛ bin an ko bila taa mɔgɔ wɛrɛw ka agence lajɛ minnu tɛ maliyɛnw ye oui mais i y'a faamu i b'a ye olu ka agence de bɛ yɛlɛ u bɛna dayɛlɛ e kɔfɛ k'a sɔrɔ miliyari bɛ e kun mais e ta bɛ bin olu ta bɛ yɛlɛ i b'o kun dɔn parce que Mali kɔnɔ suivi tɛ yen ni mun ye mun kɛ a ka ɲi ne ye nin ɲɛmɔgɔ de bila nin na ɲɛmɔgɔ fana tɛ mɔgɔ ɲini minnu fana bɛ suivi kɛ ale ka agent na ni agent ye mun kɛ o de don sinon e bɛ se k'a faamuya cogo di orange mɔgɔ dɔ de bɛ e wele e yɛrɛ ka numéro la k'i ta i tɔgɔ ma i tɔgɔ n'i jamu k'a fɔ e ye k'e gagné na puis mɔgɔ minnu b'a fɔ i yɛrɛ b'u ka langage ye mais est ce que olu tɛ arnaqueur ye non arnaqueur tɛ sa mon frère e bɛ se cogo di ka ne arnaquer ne yɛrɛ ka entreprise la ka sɔrɔ ne ka mɔgɔ dɔ tɛ complice la
Mais bɛ kɛ cogo di? est-ce que i bɛ se k'o mɔgɔw bɛɛ contrôler parce que n y'a f'i ye cogo min na hali o bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se ka bɔ ni jamana yɛrɛ donni dɔ ye ka taa feere kɔfɛ k'a fɛngɛ mais a bɔra ni jamana donni o t'a yira k'a fɔ k'a ni jamana bɛ ɲɔgɔn ni jamana bɛ ɲɔgɔn n faamuya bani ne b'a fɛ n b'a fɛ ka fɛn dɔ de f'i ɲɛna dɔrɔn i k'a faamu c'est pourquoi n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko technicien tulo bɛ nin na sa i y'a faamu wa? Oui, mais technicien dɔ bɛ se ka kɛ bamaci wale peut-être ni technicien don mais ni technicien don lamɛn bani mais i b'a sɔrɔ ale tɛ baara yɛrɛ la bilen ale dimina ale taara o caman bɛ se ka kɛ ale dimina ale taara yɔrɔ mais ok merci accès b'a bolo toujours non parce que non o ayi accès tɛ se ka kɛ maa si bolo n b'o de f'i ye n'i bɔra baara la ka ban accès bɛ falen de i y'a faamu wa? o y'a ye halisa logiciel bɛ actualiser de mɔgɔ minnu bɛ bila depuis a bɛ fɔ ko bi k'u bilala a bɛ actualiser de n'a actualisera ka ban i b'i si kɛ k'i bɛ don i tɛ se ka don donc dɔ de b'a labɔ k'a di maintenant mun b'a labɔ k'a di o ye jɔn ye normalement na serveur de bɛ machine bɛɛ la o serveur central bɛ yen o tuma jɔn de bɛ k'o surveiller foyi tɛ bɔ ko tɛ mun kalama foyi tɛ don ko tɛ mun kalama parce que serveur centralisé len don yɔrɔ kelen de la donc yen fana b'a sɔrɔ contrôleur de fana bɛ yen bon nin ko bɛ kɛ cogo di mɔgɔw bɛ tilen ka weleli kɛ orange la u yɛrɛ kulo ne ma dɔn kulodimi yɛrɛ t'u la yɛrɛ ka sababu kɛ mɔgɔw ka weleli u b'u k'u play numéro 3 an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ an ka journaliste ba dɔw olu yɛrɛ u t'a bila numéro 2 enregistré n'u ka numéro la u tɛ numéro mun don mais sisan peut-être ni numéro mulu bilala ni communiqué mulu kɛra i paraît que i bɛ se ka demander a numéro ka jigin ka bɔ i ka fɛn kan i b'a dɔn n'an bɛ kuma i paraît que ninnu dɛ il faut que an k'olu fɛn ninnu bɔ yen oui mais an bɛ mun dɔn a n'an ye mun ye mais kuma dɔ la i b'a sɔrɔ an ka baara kɛ ni information o dɔ fana bi ne ka pisi bɛ ne bolo depuis le temps datɛ i y'a faamu ne ka pisi kelen bɛ yen depuis orange ye 6000 ye tuma min Icatel la wa orange i y'a faamu o y'a sɔrɔ Maltel Icatel nalen kura don u ka promotion fɔlɔ mun kɛra 6000 144 asafurula promotion fɔlɔ 144 ne y'a ta ka ne to n fa separa fɛ dividende na i y'a faamu orange ni Maltel kun tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ de ala kama n wele Maltel bɛ dɛ a b'e bolo orange bɛ ne bolo mais ne b'a fɔ n ko ni sera so n ko ɲama ala kama n ko bɛ n pipiye quoi n ko n bɛ n sigi jama la n ko bɛ n pipiye quoi n bɛ heure bɛɛ f'i ɲɛna o bɛ ne bolo de b'o wagati donc ne bɛ se cogo di kana numéro wɛrɛ ne bɛ se cogo di k'o numéro ye mɔgɔ wɛrɛ bolo i fɛnɛ san mais a bɛ faamu e bɛ se k'o faamuya cogo di donc complice de bɛ yen an ka sɔn o ma bani maintenant complice in de u ko ɲɛɲini dɔrɔn basi t'a la n'u ye ɲɛɲini maliyɛnw ka bɔ nin degun in kɔnɔ basi t'a la banbagaci dɔ bɛ se sisan ka na e ka pisi a bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la jɔn de y'a k'a tɔgɔ la n'i y'a ka pisi ta depuis pendant combien d'années tilenkan bilen fɛ dɔ ka na tuguni pisi b'o tɔgɔ la mais o bɛ faamuya non peut-être pisi t'a tɔgɔ la ou bien a ka données personnelles ou pisi kura wɛrɛ b'o tɔgɔ a y'a sɔrɔ cogo min t'o la o de la an bɛ o ye technique de ye komi ministère yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ dɔw minɛlen don bon voilà an bɛ ministère ka o fɛngɛ ma kɔnɔ mais ne bɛ mun conseil mun di ministère ma dɔrɔn u ka experts ɲini u ka ninnu sɛgɛsɛgɛ ka suivi kɛ i y'a faamu et puis ministère fɛnɛ k'a ka pion bila u yɛrɛw cɛ la technicien tɛ minnu dɔn a ka kɛ i b'a fɔ mɔgɔ kura ye recruté lenw don mais olu de bɛ suivi kɛ de près mɔgɔ fɛn fɛn bɛ a ko la i b'a ye u b'a bɛɛ dɛrɛ sisan parce que i b'a dɔn maliyɛn n'an wulila enquête la sisan bi sinikɛnɛ tile 3 tile 4 dɔrɔn an b'a bila i y'a faamu donc o de bɛ ka an ka kow gɛlɛya sinon orange ta n'o vérifié dièse 101 dièse 410 ok dièse ok ola i b'a ye mɔgɔ minnu b'i kan i b'o ye direct bon Maltel ta o ye étoile 35 300 dièse ok n y'o fɛnɛ donc ne ye ninnu vérifié donc ninnu kɔni mɔgɔw bɛ se ka don ninnu bɛɛ kɔnɔ orange dièse 101 dièse 410 dièse ok donc Maltel étoile 35 300 dièse ok o kɔni n'o vérifié mais n tɛ Telecel ta dɔn wa m'o vérifié Telecel kɔni bɛ kun ma identifié u m'a tigɛ parce que n ye pisi minnu ta ni n ka o y'a sɔrɔ 40 bɛ n bolo 40 tun bɛ sɔrɔ mais et puis n bɛ mun fana fɔ État ye tuguni vraiment u ka ɲɛɲini kɛ ninako in na u ka ɲɛɲini kɛ ninako in na mairie ninnu na togoda ninnu na
surtout dɔgɔdonya ninnu na u ka ravekɛlaw bila u ka taa sugu la togoda ninnu na u ka mɔgɔw enrôler et puis u ka tila u ka taa u ka carte biométrique bila u ka yɔrɔw parce que mairie bɛ togoda bɛɛ la sisan. Basi t'a la donc i y'a fɔ cogo min na komi ministère ye a yira ka communiqué kɛ ka yira k'a fɔ u bɛ ko in suite la donc an bɛ dugawu kɛ don nataw la an bɛ se ka o résultat ye cogo min na o kɔfɛ fana an bɛ suivi demander et puis encore hali ni fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na mɔgɔ caman bɛ se ka accès sɔrɔ cogo min na k'i ka enregistrement kɛ parce que généralement olu ye pièces minnu fɔ Mali kɔnɔ bi na an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ o pièces ninnu tali la donc o de b'an don an ka thème filanan kɔnɔ an bɛ to i fɛ toujours Sakɔ an y'a ye k'a fɔ depuis semaine tɛmɛnen kɔni an y'a ye k'a fɔ Mali ministre premier ministre kɔrɔ n'ale ye Musa Mara ye ani an ka justice maaw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ɲininkali la ka sababu kɛ ko a ka kuma dɔ ye kuma min kɛra réseaux sociaux sanfɛ kunun n'o tun ye 1er août ye an y'a ye k'a fɔ ko mandat de dépôt dara kan donc a bɛ yɔrɔ min na sisan a minɛnen don jugement kɔni o prévoira mais an bɛ i ɲininka dɔrɔn date jumɛn de fɔra jugement ko la. Bon halisa ne bɛ hakɛto ɲini kɛ tuguni kiiri tigilamaw fɛ. O kiiri ka kuma tɛ commenter donc tɛ commenter dɛ barisabu cɛw kiiri de l'État ko in filɛ nin ye ni ye État ka juru ta o sara yɔrɔ bɛɛ b'o yɔrɔ dɔn koyi donc an dun juru nege t'an na an t'a fɛ ka juru ta hali ni État juru kun jɔ an na tiɲɛla an t'a fɛ a ye o kɔni a y'an sen bɔ juru ta an ka ɲi ni juru la État ka juru ne ka ɲi banque ka juru o kɔni b'o fɛ mais État ta keba ka juru fana n bɛ s'o kɔrɔ n bɛ se kɔrɔ kasi fɛnɛ t'a kɔrɔ nka fɛn min État ta ye jɔn ko a la ne bɛ mun fɔ dɔrɔn jugement date ye bon u ko septembre donc n b'a fɔ dɔrɔn ala ka jisuma k'a fura ye ka tila k'a fɔ kiiri tigilamaw ye halisa an bɛ wagati min na an bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu an ka ɲɔgɔn lamɛn jamana mago bɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'i y'a ye sisan sikɛsikɛla dɔ bɛ yen sisan ko Balamusa ale ni filaw n'i m'a ye u bɛ ka sikɛsi kɛ ko mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma a yɛrɛ bɛ na a bɛ yafa deli ni fɛnw kɛ donc an b'a fɔ kiiri tigilamaw ye halisa an fana ɲɛ b'olu de la anw ɲɛ b'olu de la n'u ye fɛn minnu kɛ an kɔni an b'u kɔ mais an tɛ fɛn dɔn sariya la donc n'u fana sera ka bɔ tuma dɔw la ka sariya ɲɛfɔ an ye k'a walawala an ye an kan ka taa sira minnu fɛ an kan ka mun de fɔ an man ka mun de fɔ mun de kan ka k'an taabolo ye ne fana bolo o fana o bɛ fisa anw ma kosɛbɛ parce que Progrès Kulubali n y'a ka kuma dɔ mɛn a ko olu tɛ mɔgɔ si minɛ k'i hakilina di kuma in diyara ne ye kojugu mais a ko hakilina di ye tiɲɛ nka kuma fɔcogoya dɔn parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen bi na Mali kɔnɔ ils sont experts dans tous les dossiers donc an t'o ye anw dan ye an bɛ kibaruya mun ɲini an bɛ taa an bɛ mun ye kɛnɛ kan ani an bɛ mun mɛn an tulo la u danganiya b'an bolo an bɛ kuma o de kan mais fɛn min ye kiiri ta ye an bɛ dan jugement don ne senkuru bɛ ka n dimi ne tɛ se ka boli donc vraiment ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ kiiri tigilamɔgɔw ye dɔrɔn halisa ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye donc ala ka u ka fɛɛrɛ kɛ jotigi ka jo tiɲɛtigi tiɲɛ ka di tiɲɛtigi ma donc an ka bɔ nin ko in kɔnɔ président yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi vraiment kumaw cayara donc an fana k'a lajɛ ale yɛrɛ fana bɛ se ka lafiya ni sira minnu ye fitinɛ tɛ wuli ni sira minnu ye mankan tɛ wuli ni sira minnu ye an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i kɛra juge o i kɛra magistrat o i kɛra jɛgɛmɔna ye o i kɛra journaliste ye o i kɛra mécanicien o i kɛra politicien o an ka fɛɛrɛ kɛ fitinɛ bɛ na sira o sira fɛ an ko sira datugu an ko na ni ɲumanw sira ye yaasa ka fitinɛw bali an ka bolo di ɲɔgɔn ma an bɔra réconciliation charte de Sienne na sisan vraiment an ka taa ni réconciliation ye Mali mago b'o de la si réconciliation nin fana o fana tɛ na abadani ni an ma segin an taabolo kɔrɔw ma n'o ye sinankuyaw ye k'olu don ba la cousiniyɛnw
k'olu don ba la jɛɲɔgɔnyaw teriyaw ni ɲɔgɔn cɛ tulo ni yɛlɛ minnu bɛ yen an k'olu don ba la donc ne bɛ bɔ a kɔnɔ yan crédit ko in a nege tɛ ne na tiɲɛ yɛrɛ la basi t'a la Makan fɛn b'e bolo k'a fɔ ni affaire mandat de dépôt ko in kan an kɔni y'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɛra nin kun ye mɔgɔ caman b'a la k'a fɔ ko a ka kumakan dɔ de don min bilala réseaux sociaux sanfɛ plus précisément le 4 juillet o sɔrɔla mun ye sababu la bon ni ko in kɔni na n bɛ se ka min fɔ an tɛna na commentaire jan kɛ mais peut-être an bɛna na hakililajigin dɔrɔn de kɛ basi tɛ effectivement les 4 a ye publication dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ a bɛ Facebook kan ani X Twitter a b'o fana sanfɛ ni ma fili maintenant a ko de ko ale taama dɔ kɛ ka bɔ sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa a ɲɛda mɔgɔ dɔw kan mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ kaso la donc ale ka faamuya la ale ko de ko peut-être ko minɛna o hakililaw nɔfɛ quoi donc ko détenu d'opinion donc mɔgɔ ninnu don mɔgɔ sugu caman don o si ni si minɛkun tɛ kelen ye quoi misali la Arazbati ninnu b'a la Orozi Vichère ninnu b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la Lewura ninnu b'a la mɔgɔ wɛrɛw b'a la quoi donc bon o de hokumu kɔnɔna na a convoquera siɲɛ fɔlɔ la o kɛra tile fila est-ce que les 15 ani 16 tɛ wa o kun kɛra convocation fɔlɔ ye tribunal communicatif tribunal la donc a kɔni taara ɲɛfɔli kɛ tile fila u ye tile fila bɛɛ de kɛ o ɲininkaliw senfɛ bon an tora ten nɔ donc le 21 a kun ko k'a bɛna taama dɔ kɛ ka taa Sénégal bon a kɔni balila ka bɔ aéroport la yen nɔ donc u y'a lasegin a ma se ka o voyage kɛ tuguni a yɛrɛ ka avocat maître Mutakata Tall o bɔra ka ɲɛfɔli dɔ k'o la quoi k'ale kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko min n'a balila ko parce que ko sariya ma sɛbɛn d'olu ma k'a fɔ ko min b'a olu bali ka bɔ ko mais ko ma diya olu kɔni an tor'o la ala y'a kɛ kunun na sini alamisa fɛn juillet kalo tile 31 ye donc tribunali ko bilala pôle de lutte contre cybercriminalité donc waleya jugu minnu bɛ kɛ n'u bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ donc voilà ni ale chargé mɔgɔ minnu ka baara ye procureur Adama Kulibali ale de bɛ yen kunna sisan maintenant u ka brigade d'investigation judiciaire olu de y'a wele fɔlɔ jeudi n'olu kɔni ye waati jan ye minnu ye ko su olu ko a ka ca heure 7 ye ka n'olu ye ɲɔgɔn kɛ a ye kɛ k'olu ka ɲininkaliw jaabi bon a kɔni bilala o don a taara so o dugusajɛ n'o tun ye kunun juma ye u seginna k'a wele wula fɛ précisément kunnafoni min sera ma ko 15 heures wagati o de wolola ayiwa ko kɔni ko u tɛna n'a bila ka taa so la ko b'a minɛ u bolo fɔlɔ donc en principe a bɛ taa kaso la fɔlɔ donc an ye min mɛn jugement ko date fana na tuguni an y'a mɛn ko le 29 septembre ko jugement bɛ kɛ o la maintenant publication wɛrɛ a ye publication wɛrɛ dɔ kɛ le 4 ta in kɔfɛ donc n'a y'o kɛ jamana bɛ juru min ta fɛn kan dɔw kun ko qu'est-ce que hali o fana sen t'a la mais tiɲɛ yɛrɛ la an tɛna se ka o bɛɛ détail di pour l'instant vu que ni ko bɛ jugement bolo kan mɔgɔ tɛ se ka fɛn caman fɔ mais surtout an kɔni bɛ min fɔ halisa jamana ye vraiment il faudra que an ka ɲɔgɔn faamuya il faudra que an ka bɛn a ma nɔgɔn quoi parce que en réalité procureur fana olu ka baara de ye jamana bɛ basigi sira min fɛ olu b'o ɲɛɲini donc fɛnw kana kɛ min bɛna vraiment basigi contre la olu ka baara de don quoi mɔgɔ si t'a fɔ ko mɔgɔ ka n'i ka baara kɛ parce que olu ka baara de don anw maliyɛnw de y'a réclamer k'an mago bɛ justice la an mago de y'a réclamer k'an mago bɛ fɛn caman na mais tout le temps il faudra que halisa an ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ fɛn dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ procureur an b'a ye a b'o démarche caman kɛ u bɛ se ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ kuma caman k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kaso la taa ko dɔw kɛ u t'u bila ka taa kaso la mais u b'a taa ni pédagogie ye ka mɔgɔw lafaamuya procureur b'o caman kɛ donc kaso la taw tɛ k'a la je pense que n'o ɲɔgɔnnaw cayara ka mɔgɔw lafaamuya an bɛ se ka bɔ fɛn caman kɔnɔna na quoi donc toujours an kɔni b'a fɔ ala ka jisuma k'a fura ye toujours anw yɔrɔ anw ye mɔgɔ ye anw bɛ kunnafoni di sira fɛ liberté anw b'a défend quoi ko mana kɛ cogo cogo liberté ka di anw ye quoi sariya tigilamɔgɔ dɔ b'a fɔ ko la liberté d'expression
ce n'est pas le problème. Comme la liberté après l'expression, c'est ça le problème. C'est ça le plus difficile. Donc, sera bi bɛɛ bolo ka kuma, mais est-ce que i kumanen kɔfɛ, i kana bila i yɛrɛ ma ten wa? Bon, an kɔni vraiment sariya tigilamɔgɔw k'u hakili to anw na ka kɛrɛnkɛrɛn na an mɔgɔ min voilà, au moins voilà, ka to k'u dɛn k'an fɛnɛ wele, au moins ka hakilinaniw fɛnɛ d'an ma k'an bilasira, n'o tɛ a ko in fɛnɛ ma nɔgɔn dɛ. Sariya dɔ yɛrɛ a ka d'an ye ka fɛn dɔ ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye, mais a ɲɛfɔli kɔfɛ a caman na kɔlɔlɔ b'a la dɛ. Oui, mais charia yɛrɛ principe ye ko nul n'est censé ignorer la loi. O kɔrɔ ni sariya kɔni taara bɛɛ de kan ka wuli. Mais n'u fana sera ka sariya fana ɲɛfɔ, au moins an kunnafonidilaw fana a fana ka ca Ala fɛ, anw b'a dɔn anw fana bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fana kunnafoni a ko la. Au fait, charia nul est censé ignorer la loi. Principe de do, dossier de mais charia dogo ni ka ca dɛ. Donc i b'a sɔrɔ hali charia yɛrɛ tigilamɔgɔw yɛrɛ min fiyɛ olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a la kuma tɛ mɔgɔ min bɛ yen nɔ ne bɛ baara wɛrɛ la k'i tɛ sariya kunna a dogo ni ka ca. Bon état dun ka juru tali yɔrɔ kelen a sɔrɔli yɔrɔ kelen de. Donc ɲuman min ye donc an ka sariya tigilamɔgɔw an kɔni an b'u fo. Voilà, parce que hali ni mɔgɔw ko an bɛ siran awɔ an sɔnna an ka siran ma, mɔgɔw ko an tɛ cɛ an sɔnna o bɛɛ ma, nka an ka sariya tigilamɔgɔw fana an k'o fana bonya. E ka du kɔnɔ e ye sariya min ta i ka du kɔnɔ jɔn bɛ se k'e bɔ i ka sariya la ni maa o maa n'o ye ka sariya sɔrɔ e tɛ ka loi appliquer o kan. Bon pourquoi ni sariya tigilamɔgɔw fana y'u ka loi fana ta an bɛ bɔ an bolo. Yɛrɛ ko ten an bɛ le 29 kɔnɔ, le 29 septembre 2025. Ni Ala sɔnna ma wa ko bɛ nɔgɔya fɛnɛ inchallah. Tɔ tɛ kalo kelen bɔ bilen, mais maa min bɛ o la a ka ca n'o ye. A ka ca kalo kelen dɛ. Kalo fila ɲɔgɔn. N ko an bɛ utu tile fila de. An bɛna utu in bɛɛ kɛ ka taa fo septembre ban waati bɛɛ t'a jɛ kalo fila la sa. Basi t'a la donc an b'o. Sanu cɛ a ka ca Ala fɛ bon ni kumaɲɔgɔnyaw ni fɛnw nana a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka a labɔ. Liberté provisoire bɛ se ka sɔrɔ. Basi t'a la donc n'o tɛmɛna anw yɛrɛ kan ka commentaire minnu kɛ peut-être o wagati o b'a sɔrɔ commentaire bɛ libéré. Donc hali sisan an bɛ to sariya ka okumu kɔnɔ mais sisan an bɛ bɔ Mali actualité la an bɛ taa international fana na a b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ kɔni jigi b'a kan don dɔ la an kan ka voyager donc hali sisan an bɛ sariya ka bolo kan an y'a ye k'a fɔ an kɛrɛfɛ jamana n'o ye Côte d'Ivoire ye o présidentielle kɔni date fixera n'i ma fili octobre 2025 don. Mɔgɔ caman kun kɛlen don ka kɔnɔmɔko min bila sen kan k'a fɔ est-ce que président Alassane Dramane Ouattara bɛna présenter mɔgɔw kun dɔw ko a bɛ présenter dɔw ko a tɛ présenter an y'a ye k'a fɔ semaine yɛrɛ kɔnɔ a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ a bɛ présenter deuxième mandat a ka deuxième mandat nɔfɛ. Magan e ka faamuyali ye jumɛn ye ni élection contexte la ou bien kuma ma tilen ne bolo de parce que ne ko deuxième mandat e ne lagɛ alors que bon arithmétique kɔni na ne kɔni b'a dɔn 1 plus 1 plus 1 plus 1 o ye naani ye maintenant nka maninkaw b'a fɔ ko ye fila ye. Mais n'i taara sariya sira fɛ explication wɛrɛ b'a la olu b'a fɔ de ko non k'a ye fila fɔlɔ kɛ ka tɛmɛ o kɛra république tɛmɛlen donc constitution dɔ taara 2016 donc a nana fila filanan de kɛ sisan i y'a ye donc o b'a fɔ ko tant que sariya mɔgɔw b'a fɔ ko effet rétroactif n'o fɔlen tɛ sariya kɔnɔna na dɔrɔn k'a fɔ minnu kɛra ka tɛmɛ k'a bɛ tali k'olu ma donc olu b'a fɔ i b'a dɔn sariya o de la n bɔra k'a fɔ sisan ko sariya kɔnɔ ka don kojugu bɛɛ b'a tɔnɔ min ka t'i ka fan fɛ quoi donc bref Alassane ka jate la sisan sɔngɔ a bɛ ka na deuxième mandat de kɛ u bɛna constitution kura min ta nouvelle république kɔnɔna na 2020 a kun ko ko ale tɛ nin présenter sababu min na ko parce que a kun ye mɔgɔ dɔ bila a ka dɔ fɛ Gɔn Kulibali n'o kun y'a ka premier ministre ye ala kɛ o nana tanya élection yanni élection cɛ. Donc o obligera ale ka ko vraiment donc a ye plan min préparé o plan binna ka ban yɔrɔ ala o kɔfɛ a ka premier ministre wɛrɛ nana Ahmed Bagayogo bɛ nana sa donc ale obligera ko a bɛ présenter maintenant a kun ye engagement ta ka fɔ donc n'a kun ye o kɛ o 2025 a mana sɔrɔ sa mandat de apaisement ye voilà kun nana présenter tuguni mais donc a nana bɔ ka déclaration kɛ ko a bɛna kɛ candidat ye ko parce que ko jamana bɛ situation min na gɛlɛya caman bɛ yen nɔ lakana siraw fɛ sɔrɔ siraw fɛ fɛn caman ko donc ko ni mɔgɔ min vraiment jamana mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'o hakili cannen don kosɛbɛ n'a mɛnna jamana baara la walasa ka se ka vraiment o gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen ko donc ko mɔgɔ y'a ka parti kun y'a laɲini a fɛ juin RHDP walasa a ka se ka
kɛ u ka candidat ye ko donc ale bɛ k'u ka candidat sɔnna ko 2025 octobre nata 2025 k'ale ye candidat ye a bɛ nana présenter o waati kelen kɔnɔna na an nan'a ye Côte d'Ivoire yen nɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ka ye ale fanga sinamaw ye kɛrɛnkɛrɛnna Laurent Gbagbo fanga bɛ minnu na kosɛbɛ i bɛ se ka taa lajɛ fɛn Tidjane Thiam donc n'o ye PDC Simone Gbagbo Ari Kona Beje ka parti donc olu tun ye munna k'u ka cɛbɔ ye minnu fanga ka bon kosɛbɛ ka bɔ Soro yɔrɔ ale bi jamana kɔ kan a mɛnna kosɛbɛ pratiquement ninnu principaux opposants ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye olu si tɛna na taa course la parce que Gbagbo ni fɛn Blé Goudé olu condamnenen don u bɔlen CPI la Côte d'Ivoire de condamné n'a ye nɔ k'a fɔ ko BCEAO cili min kɛra 2000 crise in kɔnɔna na donc k'u nɔ b'o la u y'u condamné fo je pense que 120 ans de prison mais Alassane y'u gracier le min ye k'a fɔ ko a yafa kɛr'u ma o droit bɛ président bolo mais tant que i ma amnistier i tɛ se ka i ka hakɛw sɔrɔ walasa i ka kɛ lisi ka wali ka kɛ président ye donc olu sen bɔ course la Tidjane Thiam ta ye mun ye o ko de ko 1987 Tidjane Thiam ye nationalité française sɔrɔ donc ni ye nationalité française sɔrɔ k'a bɛ Côte d'Ivoire texte kɔnɔna na ko une fois que i ye jamana wɛrɛ nationalité ta dɔrɔn ko automatiquement Ivoire nationalité voilà donc c'est comme i tɛ Ivoirien ye tuguni voilà donc ko i tɛ nationalité wɛrɛ ye tuguni i y'a ye donc Tidjane Thiam fana écarté ta mais sauf que olu Tidjane Thiam ka parti ka mɔgɔw ko la ko non ko raison politique de don ko avant que ale ka nin démarche kɛ k'a jɛra ka nationalité française kɔ mais fɛn ye mun ye Côte d'Ivoire papier fana dun tun b'a bolo Tidjane Thiam bolo donc c'est comme si u banna a nana k'a bɛna casier ni fɛn ninnu demander a ma sɔrɔ olu dun n'i bɛna na kɛ candidat ye f'i k'o papier ninnu préparer misali la Côte d'Ivoire n'i bɛ fɛ ka kɛ candidat ye i bɛ 50 millions sara électeurs 8,7 millions électeurs o de bɛ yen nɔ miliyɔn 8 kɔ de kan ka kɛ f'i ka 1% sɔrɔ o k'i parrainer wa a bɛɛ ka kɛ jamana fan dɔ région kɔnɔna na au moins région 17 ɲɔgɔnna bɛɛ mɔgɔ dɔn dɔ ka sɔrɔ a bɛɛ la ni Abidjan ni Yamoussoukro donc fo o bɛɛ ka signature ka sɔrɔ minnu b'i parrainer i y'a faamuya donc ale ka jate la o bɛɛ kun sɔrɔla mais après tout ça u nana ye k'a fɔ ale tɛna se ka kɛ candidat ye tuguni vraiment tension ba de bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire fɛn ko la élection ko la en tout mɔgɔw bɛna fɔ ko mun de la an b'an da don a la Côte d'Ivoire ni anw c'est comme an ye ɲɔgɔn gisé ni ɲɔgɔn falen de 2011 Côte d'Ivoire malien min bɛ Côte d'Ivoire n ye OIM ka fɛn min lajɛ c'est environ 3 millions de maliens c'est comme Bamako population Bamako yɛrɛ n'i ye Bamako jate sisan Bamako ye 3 millions et quelques de mairie ba ka fɛn sanfɛ a bɛ yen nɔ voilà donc imagine malien min bɛ a fanga ka bɔ partenariat commercial la anw ni Côte d'Ivoire an tɛ taa ɲɔgɔn anw y'u premier partenaire de ye AES jamanaw la même chose Burkina bɛ min bɛ yen nɔ o ka ca ni malien ye Niger fana mɔgɔ min bɛ yen nɔ a ka ca kojugu donc ni ko o ko ye Côte d'Ivoire sɔrɔ a ye anw de sɔrɔ exemple palpable ye 2011 voilà donc ni ko o ko ye anw sɔrɔ fana a ye Côte d'Ivoire sɔrɔ donc an tɛ se k'an da bɔ ɲɔgɔn kungo la et puis n'an b'an da dɔ la an b'an da ɲuman don a la quoi basi t'a la donc TPJ an kɔni y'a ye k'a fɔ nin kuma in a ma dan Côte d'Ivoire dɔrɔn ma a y'a signalé cogo min na maliyɛn dɔw y'u ka commentaire k'a la a kɛra radio so fɛn téléso fo ka taa se réseaux sociaux kan u y'a yira k'a fɔ Alassane ka nin cɛbɔ in nin ye fɛn de ye i b'a fɔ min bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin Côte d'Ivoire sigibagaw ma. Bon, ne bɛ mun f'i ye nin na tout d'abord ne bɛ papa dɔ féliciter ne b'a fɔ a ye ka félicitation a ka deuxième mandat la. Deuxième mandat jumɛn Zeyin ta ou bien deuxième mandat de don mɔgɔw b'a fɔ 4 mandat tɛ o a y'a ka mandat fɔlɔ kɛ i y'a faamu a ye 2 mandat kɛ constitution de falenna ni constitution falenna maintenant an bɛ taa mandat kura de la o donc a ye 1 kɛ a bɛna le 2nan nin na o donc internaute minnu bɛ k'a sɛbɛn k'a bɛ k'i présenter 4 mandat nɔfɛ olu ye sabotage kan de o a bɛ deuxième mandat de nɔfɛ a bɛna ka deuxième mandat de kɛ donc ne bolo o tɛ crime ye o tɛ crime ye parce que olu ka jamana ye démocratie jamana de o tɛ crime ye kelen filanan mais hali u ka jamana yɛrɛ la a bɛ ka coincer non a tɛ ka ayi a tɛ ka coincer d'après mes renseignements a tɛ ka coincer ah ok i y'a faamu wa moi j'ai fait 1 an en Côte d'Ivoire
enquête là. Il y a moi. Et puis nga famille fangeli me Côte d'Ivoire. Donc décision kadou yere. Décision kadou yi. Ube papa do fe ni shini kene wallahi ne de be ka fi. Malé munu be. Munu te ado fe ma fe ka mun fi dro. We Bouzman fangeli. Bouzman bete fangeli. Ala be ka babo mun fo. Babo même le clan de Babo est divisé en deux. Fangeli bébé Alassane fait. Bon, Nigo Alissa ko felente. Alassane a bien travaillé en Côte d'Ivoire. Il faut le dire. Il y a moi. Et puis, il taxe ou bien. Il y a moi. Impôt, tout. Mais, il y a Côte d'Ivoire intérêt à de blas sans fait. Et qu'à présent, il y a un intérêt blas sans fait. Bibi n'a bêta quoi. Donc, Alassane est Côte d'Ivoire intérêt de blas. Fin bête sans fait. Maintenant, fin bête intérêt à de blas Côte d'Ivoire douma. Hali n'y a fait un tour. Ou bien Alassane fait bi. Parce que ay Côte d'Ivoire qui est tout comme Côte d'Ivoire est petit par Ribi, Afrique. Bashitala mais quand on a fait un jurum me Côte d'Ivoire là, à terre Afrique du. Bon, on va faire un jurum me Côte d'Ivoire là. Ne va faire qu'on refie na. Jurum prévu te marcher boulot. Non, aya prévu te marcher. Non, jurum c'est le dictat. Non, awasa. Je vais en venir. Voilà. Beko jurum Côte d'Ivoire là, mais prévu te marcher boulot. Béa sebeneni. Réseau de sang fait. Ya mais est-ce que un document bien qui est signé, cacheté, un document confidentiel? Non, mais ça quoi, il y a un so ma peut-être magamere bonda ou quoi faire qu'à faut voir là, à la tane era kuya ira qu'à faut qu'à une limitation d'âge que kuina. Voilà ça ko ulumulu chokora bae. Wakati asoro fembe. Gombe. Ahmed Bagayo. Wakati Australie fembe baula kunambi jiu kuma balula. Voilà ça aleni oni bakbo kuse mo to kona. Mana na ko fo limitation en la kana wuli tukuni ale ere ka parti fait tukuni. Mais certes ay barake mais ambe kuma da fo bamananga na ko masakere qui était bien là-bas. Est-ce que là masakere tableau numante ka il fait mimina pour préparer qui c'est moi qui c'est la gawa il va faire Nelson Mandela nya ka to comme na oluma fla ken olu dana kele ma doro yo mun fo o eche mais na so la ko Alassane nga jamana on do ngoku ta fait mais en cas président de fana ko ya no Gabon président Koroye Omar Bongo ko Afrique ya ko président de élection organisée ya nga kla ka perdu awo fana o manogo abene me ka manogo awo o be ke mais déjà Alassane yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ tɛ ka kɛ candidat ye y'a faamu c'est comme julaw minnu bɛ yen ani y'a fɔ ten Bouzman fankelen minnu bɛ yen Bete fankelen minnu bɛ yen parce que Ayin fankelen minnu bɛ yen olu de farala ɲɔgɔn kan maintenant k'a fɔ wajibi fa ka kɛ mais est-ce que o tɛ parce que ale ma mɔgɔ yira min bɛ se k'ale remplacer wa non peut-être depuis par exemple ale tun kɛlen don ka mɔgɔ former i b'a dɔn ne b'a fɛ ka fɛn dɔ f'i ye min kan ka relève tu sais aw ma fɛn dɔ faamu ɲɛmɔgɔya la président tɛ mɔgɔ yira o i ka baara kelen de b'i yɛrɛ yira non président ma mɔgɔ yira non président tɛ mɔgɔ yira ouvertement ça y'a faamu mais ni campagne daminɛna président kɛcogoya a taaboloya mɔgɔw b'a dɔn yen de ko nin de y'a ka mɔgɔ ye maintenant u bɛ pression k'a kan maintenant a bɛ sɔrɔ ka o de choisir o b'a sɔrɔ campagne de daminɛna mais campagne daminɛbali a tɛ maa si yira i y'a faamu donc pour que k'a f'i ɲɛna dɔrɔn e tɛ se ka nin baara baden kɛ ko ne t'a fɔ tuguni e nana ni projet caman projet dɔw ma daminɛ fɔlɔ maintenant ne bɛ pousser de o i ka deuxième mandat fɛnɛ kɛ pour que i ka se k'o projet aboutir mais par exemple sisan ka polémique yɛrɛ man kan tɛ ka don n'a yɛrɛ an ka situation dɔ ta sisan par exemple an ka kɛ Alassane ye cɛkɔrɔba ye 83 ans san 83 il est de 1942 non Babo ye san 80 opération caman kɛra fɛnw kɛra mais bibi na ni ko dɔ nana kɛ par exemple même k'a na bana ka taa ou bien ni ko wɛrɛ yɛrɛ kɛra est-ce que Côte d'Ivoire bɛ jɔ Côte d'Ivoire bɛ jɔ cɛw Alassane ɲɔgɔnna caman de bɛ yen très bien mais mɔgɔ b'ale de fɛ mɔgɔ b'a fɛ ale i b'a dɔn i ye ɲɛma ye a n'a sɔrɔla ni e tɛ a tɛ kɛ o tɛ kelen dɛ il faut que o yɔrɔnin fana ka faamu i y'a faamu par exemple Keba ye baarakɛla ye mais k'a fɔ ko ni Keba tɛ yen ko baara tɛ kɛ o fana tɛ tiɲɛ ye dɛ baasi t'a donc maga est-ce que an y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kɔni certes mɔgɔ caman bɛ ka niveau de développement ani Alassane président Alassane ye baara min kɛ Côte d'Ivoire mais a yira la k'a fɔ Côte d'Ivoire fana ani Sénégal pays dɔ m'olu endettélen don ani record bibi na Afrique a ka gɛlɛn dɔɔni hali France endettélen don baasi t'a hali États-Unis endettélen don États-Unis mun na b'a fɔ ko
ko puissance mondiale Ah. o yɛrɛ endetté len don donc endetté in Ah. n'an ko k'an bɛ taa n'o ye dɔrɔn an bɛ bɔ débat contexte kɔnɔ président si tɛ na diɲɛ kɔnɔ n tɛ jamana kelen fɔ dɛ diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ juru ta juru de bɛ e fɛnɛ la avancer e fɛnɛ bɛ juru de fɛnɛ don c'est comme e bɛ ka dɔ ta dɔ fɛ ne bɛ juru ta fisɔn fɛ ne bɛ juru don e la e ka intérêt ne b'o kɛ k'ale ka juru ale ka intérêt ne b'o kɛ ka e ka juru sara n t'a dɔn ne bɛ ka n faamu voilà donc k'a fɔ ko o jamana tɛ yen quoi ne t'a jamana ale ɲɛ bɛ Royaume-Uni ninnu na juru b'u bɛɛ la mais i bɛ dɔ ta dɔ fɛ e fɛnɛ b'a don dɔ la intérêt de bɛ juru sara sisan i y'a faamu basi t'a la voilà donc maga fɛn b'e bolo ka fara ni akiba bɛ ka sin kan ye ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn n bɛna ne kuma wɛrɛ mais je vais juste réagir au fait juruko filɛ nin ye juru tɛ kojugu ye quoi mɔgɔw de bɛ ka juruko kɛ fɛn wɛrɛ ye mais seulement juru ye min ye i bɛna ta i bɛna don i bɛna mun de k'a la c'est ça le plus important n'i bɛ se ka juru i bɛ ka utiliser ka ɲɛ i bɛ ka investissement kɛ n'a ye walasa a bɛ se ka na fɛn dɔ ladon i kun juru bɛ contrôler o mɔgɔ i b'a fɔ n'a sera hakɛ dɔ ma il faudra que i ka juru ka dɔgɔya o yɔrɔ bɛ yen nɔ Côte d'Ivoire ka juru ka ca n'anw ta ye mais juru bɛ Mali la a b'an kɛrɛfɛ AES jamanaw na a b'a Sénégal na a bɛ fɛn wɛrɛw la juru tali économiste baw b'o fɔ an ɲɛna kojugu tɛ mais seulement i bɛna min k'a la il faut pas que mɔgɔw ka na miiri k'a b'a fɔ ko kojugu don quoi mais i bɛna min k'a la dɔrɔn c'est ça le plus important bref ne tɛna na kuma k'a fɔ ko Alassane b'a ka candidature soutenir ou bien t'a soutenir je ne suis pas dans cette dynamique là tout simplement que mɔgɔw kɔni bɛ min fɔ ko ce que je retiens de lui mɔgɔw b'a fɔ k'a ye baara kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na maintenant le plus important mɔgɔw ye baara kɛ a ye moment i bɛ jateminɛ kɛ est ce que n bɛ ka baara min kɛ ni n tora cogo sugu dɔ la n tɛna na tiɲɛ misali la u y'ale Alassane écarté ka Bédié to yen nɔ le concept de l'ivoirité u nana don constitution kɔnɔna na ka Alassane Bari ka empêcher ka présenter élection na parce que o tun ye mun ye ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i tɛ Ivoire ma wolo Ivoire i fa n'i ba fana o bɛɛ ma wolo yen nɔ k'i tɛ se ka kɛ fɛn ye alors que il avait été premier ministre de 90 à 93 ka se fo kana se o foyi banni ma donc a ye baara min kɛ mɔgɔw y'a ye n'a ye Ivoirien nafa maintenant u nana écarté fo donc u nana accord sigi accord de Marcoussis kana accord caman kɛ kana se fo Sud-Afrique président Thabo Mbeki chose olu kana na bɛnkanw sabati kana na élection kɛ 2011 ani Gbagbo cɛ fo a ka candidature ka accepté maintenant moi je pense que il pouvait faire mieux quoi compromis dɔ ka sɔrɔ déjà ale san 83 sɔrɔ ka ban mɔgɔ n'i bɛ ka kɔrɔ ka taa i bɛ dɛsɛ ka taa à un moment i bɛ mɔgɔ de labɛn mɔgɔ min bɛ se ka na vraiment si bɛ ala bolo de ala bɛ se ka san 100 tɛmɛ mais ni si kɔni âge dɔ sɔrɔ i bɛ sɛgɛn quoi donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ ka na ni mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ se ka na vraiment i ye baara ɲuman min kɛ ka continuer n'a ye et les autres babos il faudra que Ivoiriens ka fɛn dɔ faamuya c'est vrai candidature bɛ ban les 25 ou 26 août candidature déposée dans oui c'est pas évident que Gbagbo ni fɛn ninnu ka se ka na inscrit tuguni u bɛ ka coalition front dɔ former yɛrɛ trop c'est trop u bɛ ka front dɔ former k'a fɔ ko vraiment le 2 o tɛ bi yɛrɛ u tun bɛ fɛ ka manifestation dɔ wula yen mais je pense que les forces de l'ordre u bɛna na éviter u bɛna na olu bali quoi bon comme k'u bɛna na bɔ k'u ka nisɔngoya jira siɲɛ wɛrɛ mais ne bɛ fɛn kelen fɔ dɔrɔn il faudra que u k'a faamuya partisans k'a faamuya certes peut-être olu bolo c'est injuste min kɛra d'accord mais u ka jamana lajɛ fɔlɔ ka tɛmɛ u yɛrɛ kun kan ni ala si ni kɛnɛya di mandat nata c'est très évident que Alassane tɛna na kɛ o la Gbagbo ye san 80 sɔrɔ ka ban ye jamana diriger ka bɔ 2000 fo 2011 aw ka i ni Alassane ka fɔɲɔgɔnya la mɔgɔ sara près de 3000 morts il faudra que u ka jateminɛ kɛ vraiment ka jamana bila a nafa k'a fɔ k'an bɛna na vengeance ni tajuru sara ninnu kɛ u ka jɛ a kɔ min l'idéal serait que olu bɛɛ kun retiré ka bɔ candidature la ka sira di jeunesse ma jeunesse est-ce que président Alassane yɛrɛ m'o barré ale kɛlen ka limitation oui c'est vrai i b'a dɔn min kɛra ka ban Alassane barili kɛ o tiɲɛ ye o min kɛra ka ban o kɛra mais il faudra que u ka jamana bila a nafa u kɔni kana sɔn fiyewu octobre nata mankan wuli Côte d'Ivoire kɔnɔna joli ka bɔn vraiment u ka éviter mɔgɔ ni ko y'i sɔrɔ siɲɛ kelen an b'a fɔ ko ala nɔ ye mais ni filanan y'i sɔrɔ i nɔ dɛ mais mɔgɔw fana k'a jateminɛ Alassane a ye baara kɛ bâtisseur do démocrate kɛ bon ne tɛ commentaire ba dɔw kan sinon démocratie min b'a bolo ça c'est la démocratie tropicalisée i y'a faamu en quelque sorte ni démocratie principe lajɛ c'est de l'autocratie ce qu'il fait mais bref n'a bɛnna Ivoiriens ma ok a b'u bolo yen nɔ mais en tout cas anw minnu fana bɛ jamana wɛrɛw ni fɛnw na n'an m'an da don a la
élection ye waati ye sɛn waati sensible ba de don an ka kuma ɲumanw fɔ an kana fɛn fɔ min mɔgɔw fitinɛ an kɛra cɛ an kɛra muso ye an faso an balimaw de bɛ Côte d'Ivoire yen nɔ wa hali n'a sɔrɔ ko an balima ninnu tɛ i kɛrɛfɛ mɔgɔ ni tasuma y'a ka bugu minɛ a tɛ taa k'i yɛrɛ to vraiment n'an b'a fɔ an k'a fɔ élection ye wagati ye an kan ka kuma ɲuman fɔ wagati min na basi t'a la donc o de b'an sɛnsɛn wagati ka san ka émission in laban na wagati sin caman bɛ ka k'an ye wagati y'an ta tigɛ ma donc an b'an lamɛnbagaw fo k'u waleɲuman dɔn k'aw k'an bɛn samedi wɛrɛ nin kɛnɛ in kan